Ka Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'a fo danti foli min na bi an b'a ka émission mandi sanfɛ n'o ye baro kɛnɛ ye baro kɛnɛ ye émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni fɛ walasa k'o ladɔnniya aw ka artistes ka vie kan an'u ka carrière musicale o hukumu kɔnɔna na an ka wele sera artiste dɔ ma c'est un jeune artiste un jeune rappeur bibi na kɔni a fana bɛ ten kan le numéro 1 dama baarakɛlaw ka artiste do a tɔgɔ ye Siramagan Mariko ni bɛɛ b'a dɔn Ersuta la o de b'an bolo yan bi comme mɛn dan ye mɛn tigila ye an bɛna kuma di a yɛrɛ ma a b'a yɛrɛ ɲɛfɔ an ye kosɛbɛ kosɛbɛ an la Suta an b'a la se ko cogo di baasi foyi tɛ yen i nana an ka wele jaabi a diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ i bɛ se k'i présenter Suta bɔra jɔni jɔni la bon n bɛ lamɛnjama bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ ka sɔrɔ ka aw yɛrɛ fo fɔlɔ o diyara n ye n'i y'a mɛn Ersuta n b'a barika n ba ye ka barika n fa ye Suta fa tɔgɔ Dirisa Mariko n ba tɔgɔ Kurotum Dumuya donc n tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ Silamaga jamu ye Mariko ye ok maintenant Ersuta in sɔrɔla cogo di bon Ersuta ye damada tɔgɔ de Bamakɔ tɔgɔ tɛ damada tɔgɔ Ersuta o sɔrɔla cogo di damada la yen nɔ u ye ten k'a dayɛlɛ Ersuta wa non n y'a baara de kɛ i y'a baara kɛ kosɛbɛ donc n'i ye baara kɛ damada la i tɔgɔ bɛ da Ersuta non a expliquer n'o kun do a kun bɛ fɔ kilalo bɛɛ ma ko Ersuta mais a fɔ ne kelen de ma ko Ersuta bon fo ba tɛ Suta yɛrɛ dama baarakɛla de i b'a ye waati dɔw bɛ kala dama ka mɔgɔ fagaw bɛ caya donc wagati y'a sɔrɔ ne tun bɛ kata ne boli moto ni sen saba ye n tun bɛ kaba de cɛ n'o ye donc n ja tun ka gɛlɛn kojugu donc ni dama ye mɔgɔw faga baara de bɛ lajɔ donc a bɛ su ninnu ta kata na o y'an ka ambulance ye quoi a bɛ taa su ninnu bila donc komi ne ja ka farin su la bon kuma caman n'a fɔra ko dama ye mɔgɔ faga i b'a ye motontigiw b'u dogo quoi katakatantigi dɔw b'u dogo donc ne bɛ na o bɛ su ninnu bila ne kun ne bɛ t'u bila donc kana tɔ kɛ yɛrɛ ni dama ye mɔgɔ faga o tɛ mɔgɔ wɛrɛ wele o bɛ ne de wele donc waati bɛɛ su de bɛ kɛ ne kun ne bɛ taa su bila donc n teriw b'a fɔ kuma bɛɛ su de bɛ ne kun heure bɛɛ e bɛ Suta la heure bɛɛ e bɛ Suta la donc o nana yɛlɛma dɔrɔn ka kɛ Ersuta ok faamuyali sɔrɔla la Fanu a ye nin mɛn ok maintenant e dama baarakɛla ye ouais i tun ye dama baarakɛla ye i ye dama baarakɛla ye jusqu'à présent mais mun de incité ka taa damada la bon yalima Ersuta ye école kɛ wa mun na a taara dama na fana ouais n bɛ se ka fɔ n ye école kɛ mais n ka école man jɛya ok Ersuta danna 6e na d'accord donc n ye école bila dɔrɔn bolila fo dama mun y'o jigi kɔnɔ bon fantanden kalan man di wallahi fantanden kalan man di y'a faamu Ersuta ma dɛsɛ kalan na k'a fɔ ka courage kun tɛ n na fɛn o fɛn non o tɛ kalo sara juru de cayara Ersuta fa la dɔrɔn u ye ne gɛn ka bɔ école la de ne fa u ye gɛn ne gɛnna ka bɔ ka sabu kɛ kalo sara juru de cayara kosɛbɛ donc e fana y'a ye i ye cɛ de ye i kan ka courage ta an ye école sɛmɛ an bɛ taa ɲɛɲini dama kɔnɔ n'an ma se an bɛ dɔ sɔrɔ i ma sɔn ka taa comment dirais-je kɔgɔji kɔfɛ donc i y'a décidé k'a ɲɛɲini Mali kɔnɔna na n'o ye ka taa damada la kosɛbɛ y'an ka kɔgɔji de Suta ne bɛ fɛ ka min dɔn e taara o damada la âge jumɛn de la bon ne taara damada la depuis n ka dɔgɔ parce que mɔgɔ min bɛ école bila 6e année la oui donc ka kɔn ka boli n bɛ se ka fɔ gɛlɛya de b'o kɛ quoi ne ni ɲɔgɔnna caman de don donc ne kelen tɛ quoi denmisɛnnin fitinin caman de bɛ damada la jusqu'à présent ka sababu kɛ gɛlɛya a bɛɛ ye écoleden kɔrɔ de ok d'accord Ersuta ouais Fanu bɛ fɛ k'a dɔn de ko Ersuta bɛ studio in kɔnɔna na yan kosɛbɛ donc n bɛ fɛ i ka acapella duman dɔ kan ye kosɛbɛ i b'a fɔ ka son dumani jumɛn da la ne bɛn'o fɔ an ye dama baarakɛlaw de dama baarakɛlaw o kelen pewu n ka calo ko n b'u fo Sɛbɛkɔrɔden dusumanw donc n bɛ fɛ i ka acapella kɛ ko mama dama man kɛ ne b'a dɔn a man ne b'a kɛ di dama min m'aw fa ne b'a dɔn a man ne b'a fɔ di baara ti Mali la ni damanda tɛ ne b'a kɛ di dama ni bɛ n fa ne kɔni ko n ti fa den to dun dunu ɲama kana kasi o la saya bi ma don mama ti tɔ dun i kana kasi o la
o funangeni saya waye. Ah, dongli ngoni savait tout dire. Surtout Ersuta et Amedomina Kobi. Donc les chaman bibolo sugula sur le marché. Mali, Texeshu, maman, Bara, Kolimani, mon histoire. Ana nyona chama titru chama bibolo. Ersuta me faka do eka inspiration be bo yoro jume. Bon, et depuis nega do dongli da misen kadne. Ne ti se ka ko kelen fo ko ni no de ke ko no ko inspiration na no. Atang ne re ko no be fien samara bla ni ne men senga ne mana ke bara sugo sugula ne be dongli da misen ngen sen fe. OK, d'accord. Et Ersuta, ikon maro ami domina ko bi dama ko yere leur paillage traditionnel a modi anga fama yi. Ko sebe. We rebe fe ka yoro chama datugu. Ko sebe. Parce que ko demsenu te ka se ka kala. Ko sebe. Fen chama ba kono kwa bana be soroi u be fe ka datugu demsenu ka kala ça ya ofana be ka kay mais pourquoi Ersuta a décidé ka dama barakelo fasada ika dongli do be ba fu ko ka assemblée ke sanu fale yoro yi wa ala ka kay ka kuluba ke sanu yele yoro yi ala ka kay ka malik gdron ke damandinge ala ka kay o nyefay Mune lebo défense ou défensita dama barakala ou défensita. Oui, ne bu défensita parce que ne re dama barakala kele. Ni go kuna to makaka deli dabla be balo pushom na ibore yira la folo ka soro ka foko deli toy. Oui, che. Yana nga nyema o ka foka nga dama da to ka nga kalanke. Awo. Kalanso de be malla. Anti kalandaji law. Ngami war de boka dika kala. Ame war nyini yoro jume kamba soro. Oy kili war min tunkan ke ga fantan de me purugo ga kala nyama yo war de dungu muso nu de umblaga ta kala États-Unis ni France nu don amune fantan don yamba nyi ni posho mina amba soro posho mina ne ba. OK, famille soro lola. Donc toujours le défenseur des orpailleurs clandestins. Ate dabla togotala. Kana sigala fi. Ersuta ka dongli do be no bara we. Bara a titri barai. Maintenant ni bara in lame. Donc li njara kojuku. Mais maintenant Souta ni bara in lame kan ba je sais pas on dirait mo de critiquer dama bara ni lawa mi donc li dai dori i critica la. Ni pour ia foko dama bara ke lawa ne fo clando yi bara fane bara do e quoi. Autour la gayele nena kora perifile ni ga dama se. Continue. Ukumeto ga ne hidanyo ko na go donke li dala file ga dama se. Mogodo ko danga do wa do yere ko ni ma ko ta chendo ngomogo kanana jigina ni mama sako be juru be jonina dongi lida obe bara do e da masewa obe bara do e otoro boliwa obe bara do e chari bon ferewa obe ado e OK, y a pas de sous-métier tout mogo imana ke chugo ika doke. Parce que farafi ame bambara do la en façon mais amita ko kan amake ni be bara do i kana shweli ke doro abana ne ba wallahi c'est tout i kana shweli ke doro donc Ersuta a essayé ka mo sensibiliser donc li na ko y a pas de sous-métier voilà parce que tu me souta era la gauche na ere ya o iba ni ne be de mambara la no klushi la jigine fombe a me fra donc landamne mais atem bali de mambara la quoi donc jusqu'à présent iba ali sini ne ma kashe soro sini ngene bene soro dama ngono no kashe ga soro doro ni kashe go ni mana doro ati foi que elle était complexée tu foi kenai ati foi kila foi dengeli ne te complexe foi ni re no Ersuta mena goshi na quoi OK mena goshi na ko yo fle ni ga dama sin d'accord la goshi ta to gamba dabla mo mana ge baro barala kibe donne soro la mini ala ko beta OK kana jon la ko ka station li ko so Ersuta ye featuring kani mo chama Sidiki Jabate et Luca Produ ko so mo waro est-ce que projet waro bi bolo dans l'avenir donc li waro bi bolo ani featuring waro bi bolo c'est ko ida do la ko fay bon ma featuring ngani Sidiki ni donc le da Sidiki la et donc le da Sidiki voilà ni donc le da la donc ni lo wa de featuring ke avec Luca Jenks B et tabako to ka petit Can be voilà donc kuri ka GB flow OK maintenant projet waro bi bolo donc li waro bi bolo bloc la tukunya
boy a chama ne bi no a chama chama ti ban awo fonu ye dago ku sengana la ha sunambe tade ika dongni do bi ko koli mai ani checkse shoe ol dongni flano no je bon me fait ibada mais pla ha wala en tukuni quoi kusebe koli mai ouais obe dama ta fan fela ya bo qualité damandoro ni a jatemine mogo si jabagatɔ ti taa damanda la ka wari yɛrɛ to i kun ne ba ko awɔ k'i b'a dɔn k'a fɔ ko wari b'i kun i bɛ taa mun ɲini damanda la c'est vrai ala k'an kisi kɔli ma ni kɔli ye buna hadamaden minɛ i b'i fari la fini bɔ i b'a feere donc kɔli tɛ fɛn ɲuman ye quoi kɔli comme dɛsɛ quoi dɛsɛ quoi ka dɛsɛ pepewu bon ne bɛ se k'a fɔ dɛsɛ de bɛ ka denmisɛnninw bila ka taa dama na bi dɛsɛ de bɛ k'a to dama bɛ denmisɛnninw faga bi dɛsɛ de bɛ denmisɛnninw bila fɛn kuntan caman kɛli la k'a sɔrɔ u yɛrɛ ka hakilina tɛ quoi mais que faire oui mais e yɛrɛ ko ten ko dɛsɛ de bɛ ka denmisɛnninw bila nin bɛɛ la e bɛ ka dɔnkili minnu da a ka di dama baarakɛlaw ye n'u y'a mɛn f'u bɛ tɔw bɛ joie est ce que o tɛna denmisɛnnin wɛrɛw la inciter ka taa dama na denmisɛnninw bɛɛ kana taa damada la de bon ne yɛrɛ ka ala deli n'a sɔrɔ minnu b'a ɲɛ sɔrɔ yan kan t'olu ma dɛ fɛn o fɛn t'a ɲɛ sɔrɔ yan nɔ an bɛɛ ka taa ɲɛɲini n'i ma taa tunga la taa dama na a dɔn a ɲɛ bɛ sɔrɔ yen a ɲɛ bɛ sɔrɔ yen nɔ kɛ cogo o cogo a kɛra cogo o cogo n'i ma sa yen kɔni i n'a ɲɛ sɔrɔ yen nɔ donc n'i ma sa pepewu i b'a ɲɛ sɔrɔ i b'a ɲɛ sɔrɔ dama na ou bien i b'a ɲɛ sɔrɔ tunga na don dɔ la kɔni mais a tɛ ɲɛ sɔrɔ yan nɔ e wolola ka sɔrɔ i fa ma kɛ fɛn Mali kɔnɔ i ba ma kɛ fɛn i b'i sigi Mali kɔnɔ mun na ok ok faamuyali sɔrɔli o la fanu a y'a mɛn restez connecté Airsuta de b'an bolo yan check ses choux awɔ check ses choux kɔni o dɔnkili o acapella ka ɲi ko muso jigiya wolodennu ɲɛmɛ dama tigɛ anw to ye mun na a bɛ muso caman kɔnɔ k'i den min bɛ damanda la ala de bɛ ko in dɔn ne ba i denkɛ sara a masa su caman ne bɛ ka doya tigi ka dɔw la ne baw ne ɲɛnafin wolomuso jigiya wolodennu ɲɛmɛ dama tigɛ anw to ye mun na a bɛ muso caman kɔnɔ k'i den min bɛ damanda la ala de bɛ ko in dɔn ne ba i denkɛ sara a masa su caman ne bɛ ka doya tigi ka dɔw la ne baw ne ɲɛnafin kana sigi o la fiyewu Airsuta nin bɛɛ de bɛ kɛ su caman bɛ don i ka sɔrɔ tigi t'u la kosɛbɛ wallahi a caman kosɛbɛ ala k'a nɔgɔya a bɛ nɔgɔya ala k'a nɔgɔya ala b'a nɔgɔya depuis i ye dɔnkilida daminɛ ka na se bi ma Airsuta kosɛbɛ i ka musique yɛrɛ carrière kɔnɔna na kosɛbɛ y'a de ho et y'a de ba kosɛbɛ i yɛrɛ ye fɛn jumɛn de sɔrɔ a la i bɛ se k'i sewa kosɛbɛ min i ka dɔnkili jumɛn de kɛla i ka dɔnkili fétiche ye dɔnkili jumɛn de i yɛrɛ bolo dɔnkili jumɛn de diyara mɔgɔw ye kosɛbɛ bon ne ka damada morceau fɔlɔ de morceau fɔlɔ damada ne ka damada morceau fɔlɔ yɛrɛ de diyara mɔgɔ ye ne kɔni bɛ damada de la Airsuta ne kɔni bɛ jorada de la n ka taa sa damandi ɲɛ kɔnɔ ne bɛ k'o yɔrɔ dɔni sonyɛli ye ka di mama ma ye a ma n ka baba ye wa ne kanubaw a ma ne ka baba ye wa se tɛ ne ka baba ye baba dɛmɛli kama n bɛna damada de la bon o fɔlen lɔ ne hakili ne bɛ ka n ka gɛlɛya de fɔ jadeni ɲɔgɔnna caman de sigilen don donc tu as touché à beaucoup de cœur voilà ne bɛ k'a fɔ ko se tɛ ne de fa ye non cɛja mɔgɔ 100,000 de bɛ yen se tɛ min fana fa ye ne bɛ k'a fɔ ko togoya tɛ n ba bolo ja ne yɛrɛ ba b'a ja dɔɔni ja mɔgɔ 100,000 de bɛ yen a tɛ min fana ba bolo o ye tiɲɛ ye donc o kelen de don awɔ maintenant dɔnkili kɔnɔ an y'a ye Airsuta wulila dɔrɔn a lancera kosɛbɛ dama baarakɛlaw y'i lancer maintenant an bɛ don min na ko bi u oui yɛrɛw bɛ ka mun de entreprendre k'a kɛ Suta ye bon ne tɛ se ka dama baarakɛlaw tɔgɔ juguya ala ka n'o dusu jigin kɔnɔ yɛrɛ amina yarabi i y'a faamu n'i ye fɛn o fɛn Suta bolo bi a ma bɔ diɲɛ yɔrɔ si a bɔra damada de la ne bɛ se k'a fɔ a laban bɛɛ bɛ taa ye koyi kana sigi o la fiyewu na an ka de ka furukuruni ko ni fɛnw fana olu tɛ baasi ko ayiwa i bɛ tila ka taa furukuruni t'i yɛrɛ bolo sisan fɛn tɛ yɛrɛ bolo sisan donc lala o kelen don ni furukuruni ko in awɔ donc dama baarakɛlaw kɔni vraiment ne b'u fo ne ba ni ye fɛn o fɛn Suta bolo a bɔra damada la ka taa ni samara la kulusi gileki fugula nsiso n ka mobili bolitaw kiriti karataw wala a bɛɛ dama wari wari foyi t'a la ko min tɛ dama wari a tɛ voilà
Maintenant an bɛ don min na ko bi yɔrɔ i bɛ se k'i sewa kosɛbɛ i ka dama baara in ye ani i ka musique ye yɔrɔ kosɛbɛ maintenant fɛn jumɛn de kɛra i la musique in yɛrɛ kɔnɔna na min ma diya i ye bon art kɔnɔna na musique kɔnɔna na min yɛrɛ ma diya ne ye bon i b'a fɔ i ni mɔgɔ ka se ɲɔgɔn ma ou bien i ka fɛn ko dɔw bɛ k'i la i ka carrière kɔnɔ peut-être a bɛ se ka kɛ i ye kuma caché dɔ fɛnɛ o y'a annulé je sais pas fɛn dɔ bɛ k'i la i ka carrière yɛrɛ kɔnɔ a tɛ diya i ye quoi bon o t'i ba dɔnkilida la o ok o t'i ba dɔnkilida la ko kɛra togo o togo mɔgɔ kɔni i bɛ tɔɔrɔ don kɔni i y'a fɔ ne kɔni ne ka carrière kɔnɔna na k'a fɔ ko non ko ne jiginna yɔrɔ sɔrɔ n ka jeu la ayi ni ne taara jeu la ni mɔgɔ kelen de donna ne b'i bɛrɛma fɔli kun ka taa so dɛ k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ n ka salle kɔnɔ n tɛ jeu o tɛ suta yɛrɛ ye hali mɔgɔ 2 ni 1 de bɛ yen nɔ ne bɛ gɛrɛ ni kan ka morceau min jeu aw kɔni ka tɛgɛrɛ fɔ n kun dɔrɔn se k'aw de ye n kanubaga ye a bɛ se ka kɛ fana kanubaga tɔw bɛ kɔfɛ mais moyen ko don quoi donc ka na jama la ko jama tɛ salle kɔnɔ k'i tɛ jeu ayi non o tɛ ne d'accord faamuyali sɔrɔ l'o la e yɛrɛ hakilina ye jumɛn de ye Mali culture kan Mali musique ko kan bi bon ne bɛ se ka hakilina kelen pe min di hali ne yɛrɛ b'a la Mali dɔnkilidalaw tɛ mɛn ka mɛn quoi an tɛ mɛn ka mɛn quoi ok n y'a faamuya Mali dɔnkilidala tɛ mɛn succès la quoi ka sababu kɛ maliyɛn yɛrɛ jogo ye an jogo man ɲi Mali dɔnkilidalaw tɛ ɲɔgɔn fɛ o fo a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ de fana fo an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ de n bɛ misali fitinin d'i ma ni Nigeria ta k'a lajɛ n'i yɛrɛ tun ye ne ne tun b'a fɔ ko Nigeria tɛ Afiriki u ka dɔnkilida système na n'a dɔnkilidalaw ye ɲɔgɔn kanu position na i b'a ye Nigeria ni mɔgɔ kelen poyira dɔrɔn fɛn o fɛn n'o ma lakodɔn a b'a bɛɛ ta a bɛ fitinin kɛ n'a bɛɛ i b'a ye a bɛɛ bɛ exploiter munna Mali artiste tɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ sanga n'a tuma de don ni Ala y'a di mɔgɔ min ma dɔrɔn i ka cɛya tɛ foyi tɛ donc i dɔgɔnin dɔ ta min fana nɔ ni talent b'a la k'a bɛ kuma ɲɛnama fɔ a ta i ka fitinin kɛ n'a ye i ka bɔ n'a ye mais ni ko an kɔrɔw ma bi ko fitinin ne yɛrɛ ne ye cɔ dama min kɛ kɔrɔbalen mɔgɔ 2 nɔfɛ ko fitinin o y'a sɔrɔ Jakarta bɛ ne bolo pinaw bɛ ci fɛn bɛɛ jantu bɛ golo mais a ma réussi fɔ bi walayi misiri de Ala k'a nɔgɔya Ala ka to Mali artiste bɛɛ ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ walayi culture ye fɛn kelen de o fɛn kelen de don fɛn kelen pe dɔrɔn maintenant Airsuta comme an bɛ ka se émission kuncɛyɔrɔ la ne tɛ fɛ yɛrɛ k'i bila tan mais air ko don n bɛna question dɔ damada la sisan je veux savoir est-ce que malien dɔrɔn de bɛ sɔrɔ yan malien dɔrɔn tɛ damada la dɛ jamana caman ni mɔgɔ bɛ damada la n b'u tɔrɔ min ɲɛna san minnu yɛrɛ ka baara bɛɛ bɛnnen don damabara ma ni ko ka mɔgɔ fɔlɔ ta sanu baara yɛrɛ minnu yɛrɛ y'u baara bɛɛ bila ma jamana fɔlɔ min y'a daminɛ o ye Laginɛ ye Conakry Laginɛ Guinée kɔni Guinée ka damabara kɛ propre yɛrɛ même a bɛ se Guinée bɛ se damabara la ni Guinée bɔra yen an bɛ taa Burkina olu bɛ se n'a yan subhanallah sanu baara mɔgɔ t'a ɲɛdɔn olu tɛ awɔ n'an bɔra Burkina donc an bɛna ban Mali la donc ni Mali bɔra yen Côte d'Ivoire donc ni jamana de la sanu baara fanga ka bɔ Libéria dama baara position ani yan taw kelenw tɛ quoi an bɛ dama foncé ɲɛma Libéria o tɛ donc n tɛ se ka compter o kan quoi n ye nin jamana minnu f'i ye nin bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen yɔrɔ kelen na voilà ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ voilà bon a muso kɔni olu ye Nigérien muso kɔni ka ca an bolo yen o caman de bɛ olu y'a ka furukurudenw ye voilà olu cɛw man ca sa mais a muso kɔni olu bɛ bɔ wa ta 2 3 o kuma na Ala k'a nɔgɔya Amina Suta i bɛ ka fɔ k'a b'a ta 2 3 i muso bɛ kuma in fɛ dɛ i ka dɔnkili dɔ fana bɛ yen mon histoire est-ce que e ka nin dɔnkili ninnu bɛɛ i y'a kɛ album ni yan oui single de don single de tun don maintenant i y'u fara ɲɔgɔn kan voilà n y'u fara ɲɔgɔn kan single de tun don d'accord maintenant i ka mon histoire là qu'est-ce que tu veux dire par là n bɛ fɛ i ka mon histoire in ɲɛfɔ ani i ka maman je vois que maman i tun ye dɔ da tila ka segin a kan 2021 kan tugun ou bien 2 de tɛ non maman ye kelen de ou bien i ye clip de kɛ 2021 na voilà d'accord maintenant mon histoire n bɛ fɛ i k'o ɲɛfɔ i tun bɛ fɛ ka mun de ɲɛfɔ i ka histoire la mon histoire n'i tɛ se k'a ɲɛfɔ i b'a da dɔnkili la i ja se bɛ dɔw fa ye f'olu bɛ taa mɔbili la ka t'olu bila kalan na ye
nga ne ka kalancɛna mun de dun kelen kama ne ba se tɛ ne ka baba ye kalo kelen kalo fila juru de yɛlɛla baba la u ye ne gɛn kalan n'a ye ma ko ne ma kɛ papaden ye fɔ ma ni bɔ a den hija mali ma ye o de la n fɛnɛ taara damanda la mais ma balo ɲini fɔ n ka janto mama la ye ne b'a ka ɲi wallahi donc ni sa inspiration non ni amanogo non ni ngoni mais est-ce que il faut le dire que il faut le reconnaître que bi kon kunu ni biti kele ya nyini ye dusukolota chedeni kan ka te chedeni fara musudeni kan ka dusukolota ni wala ki moti wolo fama yala on n'est pas riche quoi on le devient ibi jija jeune chama be wo ka exemple ta e kan bi mais ni et échoué là chama me ko chama mo chama te sera exemple ta e ka quoi mais ibe yorom na bi tu ibe dans mon barakalo défense ta ire nga situation ite maluana ya befo maintenant beka jija chedin kan aketeni il faut avoir un gros cœur mais bi kunu ngafsani bi kafsani kuni bon alhamdulillah voilà maman tu me nyani mina kunu papa tu me nyani mina kunu bi koni ote alhamdulillah bi mo ko te se ka beso non ite se ka beso mais ika ke chamanche la c'est mieux quoi mara idogonu ye gele amnu yi idogonu tnu yi non abadale ji etna so ide mo fana ka to srafe OK foli kam ni la dilika munu bi bolo ka nyeshi ka fanuma ni fleba roma kusube bo fuligan folo mene bolo ne ba wera fofolo o jara en ko sebe vraiment baw fo abe baram na yara biya ma ala ka una falam bala amina ya rabbi baro bara niti na fasora la o toyi donc amani na la fa ala ka una falam bo ata amina ya rabbi ala ka o sangorota ala ka o kambe ala kana mo jugu do ne nyomote amina ya rabbi donc ni yaw fo donc menga fanu fo ni ame ameni ke mo de fana be minu ban suila donc kama kanu baga che muso demsian ma bakoro ba ambe bela jele fo ona lu fo sama ampa mali yere kuna peu am ta damanda te mali do onya ndama jamana de luto do bimbo fi donc di jigi damanda la kata klando karashertigi kata ni bolla businessi lila leo yirin tigo anga furuguru no magitigo mabela jelen fo chena don so tombulo mo ku bedanso ku dan kasa ku suta kuti OK d'accord foli besuma kelempedo OK yana nga kunche ouais sutab na dongli do da kusebe ambe beso nga kashia parce que tellement que sutab na dongli sama quoi anga ta fait dongli jume e alatana ala ese wotene ba fasai min kadiye oh Goma neka mama neka mama neka mama neka mama neka mama neka mama demi senu nyombe ki janti wolo na de lama ambi demi senu nyombe ki janti wolo ba de lai kalo kononton de me balo wolo na joli lama jigini dom demba bi bolo ni saya de chetugu anta miro la ko wolo gelema de na fili mama begi miro la ko muso bito denko de la muso bito denko la ko bela jelenga ijantu ibala de kusibi wallahi ambal ma malikuna funna jabako ombora ka ersutari lame kusibi dama barakalaw ka ersuta malion ko ersuta dama barakalaw ta ka juguni bela jelenta OK abora ka projet o fanye anaka inspiration avec inspirer chogo mina aka fen bela jeli ame do ke ersuta alsa ala ka bulume aka barala amina rabbi akambe jen wati were